Ani sene au ka kene mandika ni oye faso jo kene sogma dolo otako flana baro kene do kuna fandi kene do nyo amblastali kene do anye laiduta awi tuma bela jelena kafo baba Modibo Keita lama hinena na kaka yafa ama ataraka menka munuto ako atama nyogo ntaraka menka munuto uko walima baba Modibo Keita ni mgo munu jera ka baraka nyogo fe maliko na farafina odlani strafe ulu taraka menka munuto uko ambe o menka unta no ye kuma kamye ka ulu dala mene anga shimin kana ni o bamananga walsa aka don fe min kera kunungo ka baro yin lase au ma barabokum ale jago kelai sigelembe be makoya amena je ka anda do baro mina o be talika nyanye mi nakara anga jimana fama sigiro la no ye kulubai ka beni samba kele keme ko no to bioro ani duru o kungo gwe kalu no ye sankalu flana wotli tanan dui ado kama Senghor ani Modibo Keita uluna na kana yugon soro bamakoya femunu baro kono abena kana andado la ko nyefo awnyana kuma borula Abubakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi makaso Papa Désiré Mariko wala Kadafi eka alaje eka amblasra femi bora ukonnana angaje nyugon fe baba Modibo Keita ka korofo ko lame nale ka korofo bora Senghor fana emifo amije nyugon fe fana ka dolame wala angata président et chers frères jamana kuntigi animbalma ke kanune honorables hôtes namba munoni bonya kaka tout à l'heure sisan l'occasion sera donnée aux responsables de notre parti et du gouvernement tugonya bena di sisan anga parti nyamugo ani anga fangama au cadre malien résident à Bamako mali mugo kalane muno nolu siklembe Bamako de recevoir le message inestimable ka chikan soro chikami ni dante abunyana qu'à vous et à la délégation qui vous accompagne, le peuple frère du Sénégal a confié. Mais laissez-moi vous dire au nom du peuple malien, notre joie profonde de vous retrouver en terre malienne. En effet, à Bamako, à Kati comme à Sikasso, Kati inafo Sigassou. À Mopti comme à Ségou. Mopti Kafara Ségouka. Les militants de l'Union soudanaise RDA vous ont ouvert leur cœur. Union soudanaise RDA au Tondo Unye Oud Sukunda ele Aouye. Ils ont, dans la mesure de leurs moyens, mis leur génie au service du renforcement des liens multiples tissés par l'histoire et la géographie. Ils vous ont à chaque occasion confié leur espoir en l'avenir des relations sénégalo-maliennes. Se sont adressés aussi, Monsieur le Président, au grand leader du combat contre la balkanisation de l'Afrique. Chez qui le peuple malien salue la constance et la conséquence. Nous, Maliens, avons été heureux dans notre travail en faveur de l'unité africaine de pouvoir conjuguer nos efforts avec les vôtres, de retrouver auprès de vous les grandes qualités de patience, et d'opiniâtreté garante du succès. Il vous reviendra aussi le mérite d'avoir saisi nos préoccupations de l'heure. Dominé comme au Sénégal par notre volonté de conquérir l'indépendance économique. Et si nous y avons mis le prix en luttant fermement comme vous contre les habitudes léguées par le système colonial, nous savons avec quelle lucidité le peuple
sénégalais a entrepris son programme de redressement. Sénégal jamana kono denw ye u ka baaraw daminɛ baara minnu ni olu bɛ tali kɛ kow latilenni na. Au Mali jamana kan. que vous connaissez mieux encore aujourd'hui. Aw bɛ o min dɔn hali bi ka taa ɲɛfɛ bi. Nous vous avons dit pourquoi nous avons entrepris de transformer nos structures. An y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna kun min na an ye fɛɛrɛ tigɛ ka an ka bolofaraw yɛlɛma. D'œuvrer à établir un équilibre convenable. Ka baara kɛ walasa min ye damakɛɲɛ bɛnnen ye k'o sigi sen kan. Entre les besoins et les moyens. Makokow ani sekow olu furancɛ ma. Tout en impulsant en même temps. O wagati kelen fana na fɛnɛ ka an fanga di. Le développement de notre économie. Ka ɲɛsin an ka sɔrɔ la yiriwali ma. C'est, voyez-vous, o de ye nin ye aw ɲɛ bɛ o la. Bien plus au nom de ces objectifs. O kuntilennanw de tɔgɔ la. Qu'au primat de l'honneur. Bonya fana kosɔn. Que l'Union soudanaise RDA a élaboré un plan. Ko Union soudanaise RDA o ye fɛlɛ dɔ tigɛ. Créer des institutions. Ka lasigidaw sigi sen kan fanga bondaw k'olu sigi. Dégager la voie de développement. Yiriwali siraw ko olu danna tigɛ. La voie socialiste. Ni o ye sira ye sira min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali ko fɔ. Engagé dans la bataille pour l'indépendance économique. An cɛsirilen don kɛlɛ la kɛlɛ min bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ko fɔ sɔrɔ nasira fɛ. Nos frères sénégalais trouvent auprès des Maliens des frères de combat. An balima Sénégal ka denw olu bɛ o hakilinaw sɔrɔ Malidenw olu yɔrɔ ka u ye i n'a fɔ balima minnu ni olu bɛ ka jɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn kelen kosɔn. De plus, Monsieur le Président. Ka fara o yɛrɛ kan balima jamanakuntigi. La réalité économique des États. Fɛn minnu bɛ senna jamanaw kɔnɔ sɔrɔ nasira fɛ. Nous a incité à dégager à temps des perspectives nouvelles. Le Mali, en ce qui le concerne. O ye an la nisɔndiya an ka se ka fɛɛrɛw ta a tuma yɛrɛ la ka a ɲɛsin don nataw ko kuraw ma min bɛ ɲɛsin Mali ta ma. Apportera sa contribution pleine et entière. O nana ni a seko dafalen falen ye. Au groupement ouest africain. Ka a ɲɛsin kulu ma minnu bɛ golofina tilebiyan fan fɛ bolo fɛ. Et au comité interétat. Ani kulu minnu ni o bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ. Qui deviendra une assise solide. O min na kɛ jusigilan barikama ye. À une économie intégrée des États riverains du fleuve Sénégal. Min bɛ kɛ sababu ye ka na ni sɔrɔ ye sɔrɔ minnu ni olu donnen don ɲɔgɔn kɔnɔ ni a bɛ jamanaw ko fɔ jamana minnu ni olu sigilen don ba Sénégal da la. Nous sommes heureux ici encore. An ɲagalilen don yan tuguni an nisɔndiyalen don yan tuguni. Que votre apport n'est pas le moindre. Ko aw seko kɛra min ye ni o tɛ fitinin ye. Dans cette œuvre grandiose d'édification. Ni o ye nin baaraba in ye baaraba min ni o bɛ ladilanni ko fɔ. Monsieur le Président. N balimakɛ jamanakuntigi. Chers hôtes. Dunanba. Permettez-moi de vous remercier. A to n ka foli lase aw ma. Pour l'amitié chaleureuse. Ka sababu kɛ teriyaba ye. L'élan fraternel que les Maliens ont retrouvé auprès de vous durant votre séjour. Badenya sira min ni Malikaw ye o sɔrɔ i fɛ i ka wagatiw latɛmɛni na an fɛ yan. Permettez-moi surtout. Yamaruya di yan Zanko. De saluer tout particulièrement. Ka foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Madame la Présidente de la République du Sénégal. Sénégal jamana masakɛ muso. Dans la simplicité. O min ka nɔgɔyaba. L'amabilité et la délicatesse. A n'a ka yɛrɛmajigilenya ani sɔbɛ min bɛ a la. Ont contribué de manière décisive au succès de ce bref séjour. O de kɛra sababu ye jɔn joona wagati min kɛra an ka jamana kɔnɔna na ni wagati kuntagala surun don o ni sabati ka bɛn. Chers frères, balimakɛ kanule. Il nous est agréable de saluer en vous. A ka di an ye ka foli kɛ i ye. Les militants conséquents de l'Organisation de l'Unité africaine. Tɔnden minnu bɛ yen ni olu bɛ kow kɛ ko minnu ka fɔtaw bɛ bɛn min bɛ tali kɛ farafina ka kelenya la. À laquelle le Mali demeure plus que jamais attaché. Mali nɔrɔlen bɛ o kelenya ko min na bada. Tant par le respect des principes. Tagabolo olu bonyani ta fan fɛ. Que par l'application fidèle des décisions prises en commun. Ani ka a ɲɛsin fɛnɛ jɛ kɛra ka fɛn minnu latigɛ ɲɔgɔn fɛ
ka ɲɛsin o waleyali ma. Nous savons An b'a dɔn que Sénégalais et Maliens ko Sénégalikaw ani Malidenw fondent beaucoup d'espoir sur l'organisation de l'unité africaine. olu jigi dalen don kosɛbɛ farafina ka kelenya tɔn kan. En effet, O de la celle-ci sera o tɔn o na kɛ le principal outil des Africains o na kɛ farafindenw olu ka baarakɛminɛ jɔnjɔn ye. pour liquider radicalement le colonialisme en Afrique. Walisa fɛn fɛn ye jɔnya sira ye farafina kɔnɔna na ko o siraw bɛɛ lajɛlen jɔsi pewu ka bɔ yen. Pour imposer aux colons racistes d'Afrique du Sud Walisa siya woloma tigilamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu talen bɛ cogo Afrique du Sud jamana kunna. et de Rhodésie du Sud Rhodésie du Sud jamana. le respect des valeurs morales de l'humanité, Walisa hadamadenya danbe ye fɛn minnu ye olu ka se ka labonya olu ka se ka latɔpɔtɔ. liberté, N'o ye kanabila ye dignité. n'o ye hɔrɔnya ye. Certes, Tiɲɛ dun avec le concours de tous les peuples, ka fara jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen seko damayira kan. attachés au principe de l'universalité de ces droits imprescriptibles, A nɔrɔlen kɔ tagabolow la tagabolo minnu bɛ tali kɛ hakɛw la hakɛ minnu ni yafa tɛ se ka kɛ olu ma fiyewu. de tous les hommes, Min bɛ adamadenw bɛɛ kofɔ. qu'ils soient blancs ou noirs, A kɛra farafin ye o, a kɛra farajɛ ye o, jaunes ou rouges. a kɛra mɔgɔ nɛrɛmuguma ye walima bilenman ye o. En outre, O bɛɛ kɔfɛ nos deux parties estiment fan fila ninnu ye a jate ko que les pays nantis ko setigi jamanaw ont vis-à-vis des pays en voie de développement un devoir de solidarité humaine. ko olu ka kan ka ɲɔgɔn dɛmɛni ta hadamadenya kɔnɔna na ka ɲɛsin fantan jamanaw ma. Il doit se manifester U ka kan ka o jira par une aide accrue, ni dɛmɛni ye dɛmɛni min barika ka bon efficace, min banbannen don afin que la faim et la misère walisa kɔngɔ o kuncɛli puissent être enrayées sur notre planète. o ka se ka jɔsi pewu ka bɔ an ka dugukolo kan. Nous saluons An bɛ foli kɛ l'adhésion à ce principe ka a ɲɛsin mɔgɔ sen donni ma o tagabolo la. de certains pays développés Jamanaw minnu ni olu yiriwalen don et la qualité de leur aide ani u ka dɛmɛni kɛcogo ɲuman qu'ils dispensent, o bɛ o min di. sans aucune condition politique, Ka taa sɔrɔ satu foyi ma dila o la politikiko nasira fɛ et qu'ils orientent ani u bɛ kuntilenna di o ma vers le développement indépendant ka a ɲɛsin yiriwali ma yiriwali min ni o kannabilalen don et dans le sens de la libre détermination des pays assistés. ani jamanaw olu ka cɛsiri ma jamana minnu ni dɛmɛni bɛ taa ka ɲɛsin olu ma. Monsieur le Président, N balima jamanakuntigi chers frères et sœurs, balimakɛ kanunenw ani balimamuso kanunenw à votre retour, aw kɔ seginni la aw ka yɔrɔw la veuillez dire au peuple sénégalais, n b'a ɲini aw fɛ aw k'a fɔ senegal jamana kɔnɔdenw ye à son gouvernement, k'a fɔ a ka fanga ye la certitude que votre visite a marqué aw ka nin taama a kɛra jɔnjɔn ye ka fɛn min nati un jalon inestimable ni o de ye jusigilan ye min nafa ka bon ni dantɛ a la dans le développement de l'amitié teriya la yiriwali la et de la coopération sénégalo-malienne. ani dafaɲɔgɔnya senegal ani mali ni ɲɔgɔn cɛ. Dites-leur surtout de notre part aw k'a fɔ u ye anw ta fan fɛ zanko kɛrɛnkɛrɛnnenya na que tout sera mis en œuvre ko fɛɛrɛ bɛɛ na sigi sen kan pour réduire entre nos deux pays walisa fɛn min bɛ an ka jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ les contradictions qui peuvent exister ni o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn sɔsɔw la ni olu bɛ se ka kɛ yen afin qu'unis dans le même combat contre le sous-développement, walisa an kɛlen kelen ye kɛlɛ kelen kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ ta ka yiriwabaliya kɛlɛ n'o ye nous puissions assurer le bonheur de nos peuples an ka se ka an ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ka o sabati dans la dignité k'o kɛ hɔrɔnya la et dans l'affirmation de la personnalité africaine. ani farafindenya yɛrɛ o jirali fɛ. Chers hôtes, dunanbaw pour le maintien de cette solidarité militante, walisa o ɲɔgɔn dɛmɛ min filɛ o ye tɔndenya kɔnɔ o ka to sen na pour le développement de la fraternité entre les peuples du Sénégal et du Mali, walisa badenya ka se ka yiriwa senegal jamana kɔnɔdenw ani mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. je vous prie de lever vos verres n bɛ a ɲini aw fɛ aw k'aw ka jifilenw kɔrɔta à la santé du président Senghor ka o kɛ kɛnɛya ye k'a lase jamanakuntigi sɛngɔr ma et de sa digne épouse, ani a ka hɔrɔnmuso à l'amitié éternelle teriya badabada ma entre le Sénégal et le Mali, senegal ani mali ni ɲɔgɔn cɛ. à la victoire de l'Organisation de l'Unité africaine sebaya ma sebaya min ni o bɛ bɔ farafina ka kelenya kulu yɔrɔ dans le combat pour la dignité kɛlɛ la kɛlɛ min bɛ ta ka a ɲɛsin hɔrɔnya ma et la personnalité de l'Afrique. ani farafina ka yɛrɛya.
Tout d'abord, Fola parce que nous gardons le souvenir ému an hakliu nana kana jigi fauna famunu ye kinin kowi du voyage que nous y fîmes en votre compagnie, en celle de Madame Modibo Keïta. anye tama minke anni au ni Modibo Keïta formusoyi Il y a exactement 6 ans. asan woro dafalen choi fleni Mais aussi ani fana parce que nous sommes des voisins et des parents. kadaka anye sigi nyogonye wa anye balma de fanayi Et qu'avec des moyens différents mais complémentaires, kata soro anga chugonyaw ulute kelenye nga chugonyaw be nyogon dafa nous poursuivons les mêmes objectifs an be tugune be kuntina kelende nofe d'unité africaine, min be kelenya ko fo farafina de développement économique et de justice sociale. min be talika yiri walila soro nasra fe ani tleninya mogoya siraw fe Parce qu'enfin, kada odekan nous sommes les hôtes de Modibo Keïta, anye Modibo Keïta ka dunanbawi un des grands Africains de ce temps. farafina mogobaw munu be ni wakati kono Que nous soyons des voisins, ko anka ke sigi nyogonye ce n'est ni aux Maliens ni aux Sénégalais que je l'apprendrai. ntena na ukofo malidew nye ntena na ufo Senegal kawi Quant aux autres, kanya sin tawma il suffit qu'ils regardent une carte. u dan dran u ka karti laje ni uye dugukolo re sigi chugoyi Ce n'est même pas vrai que la Falémé nous sépare. tiɲɛ yɛrɛ tɛ k'a fɔ ko faleme ba ko bɛ dan sigi an ni ɲɔgɔn cɛ En tout cas, le fleuve Sénégal nous unit a mana bɔ da o da fɛ ba senegal o de bɛ an kɛ kelen ye et le chemin de fer avec ses 2 cordons ombilicaux ani nɛgɛ sira n'o ye tɛrɛn sira ye o ni a ka sira fila n'o y'a ka barajuru fila ye et qui ne peuvent être coupés sans un dommage grave pour nous comme pour vous. wa o barajuru min fila o ye o nɛgɛ sira min fila o ye o tɛ se ka tigɛ ka taa sɔrɔ o ma kɛ kasara ye anw ma ani aw ma Dire que nous sommes des voisins, k'a fɔ ko an ye sigiɲɔgɔnw ye c'est constater notre parenté, o ye ka an ka somɔgɔya k'o de jira kɛnɛ kan k'o kɔlɔsi notre fraternité. an ka badenya Je le répète, n bɛ segin a kan tun nos 2 peuples sont an ka jamana kɔnɔden fila l'un et l'autre composés de 3 ethnies, siya saba bɔɲɔgɔn ko de bɛ u kelen kelenna bɛɛ ta fan fɛ de Nord-Soudaniens et d'Éthiopiens, mais aussi de Berbères. kɔgɔduguyanfan o ye sudankaw ye ethiopikaw fana bɛ berbɛriw fana bɛ Et ils parlent, ani u bɛ kuma dans leur très grande majorité, u fanba des langues appartenant au groupe sénégalo-guinéen et nigéro-sénégalais. u bɛ kan fɔ kan min ni o bɛ tali kɛ kulu la kulu minnu ni o ye senegal kulu ani laginɛ kulu ye ani niger ni Sénégal jamana kan. Il y a mieux. Fɛn wɛrɛ bɛ o bɛɛ kɔ. Appartenant à la même aire géographique. O bɛɛ lajɛlen ye dugukolo kelen kan mɔgɔw ye. Aux mêmes ethnies, aux mêmes langues. O bɛɛ ye siya kelen ani kan kelen mɔgɔw ye. Nous appartenons globalement à la même culture africaine très précisément. K'a fɔ k'a perepere latigɛ bakurubaya la an bɛɛ lajɛlen ye farafinna u ka lɔnniya mɔgɔw ye. À la civilisation nord-soudanienne. An ye somɔgɔya de ta ye min bɛ Sudan kɔgɔduguyanfan kofɔ. Avec des influences éthiopiennes et arabo-berbères au demeurant que nous n'entendons pas renier. K'a ye k'a fɔ fana ko Éthiopie siya fɛnɛ nɔ bɛ an na ani larabu ni siya minnu bɛ yen n'olu ye bɛrɛbɛriw ye o minnu ni olu ye kumaw ye kuma minnu ni an t'a fɛ k'an dala cɛ o la. À la civilisation nord-soudanienne. Ka a ɲɛsin Sudan kɔgɔduguyan fanfɛ bolo somɔgɔya ko ma. C'est-à-dire. O kɔrɔ ye ko. À la civilisation du lion. Somɔgɔya min bɛ tali kɛ waraba la. Dont les valeurs essentielles sont. Ni o danbe kɛrɛnkɛrɛnnenw olu filɛ nin ye. Le courage dans la dignité. Jagwɛlɛya hɔrɔnya la. Le sourire dans la sagesse. Yɛlɛmisɛn hakilitigiya la. L'élégance dans la noblesse. Yecogo ɲuman danbe kɔnɔ. Que nous soyons parents, mais comptez donc parmi la délégation sénégalaise qui m'accompagne. Les noms qui auraient pu être maliens. Pour moi, tous ces jours-ci, en entendant chanter vos poètes, danser vos jeunes hommes et jeunes filles, je me croyais au Sénégal. Encore une fois, c'est la même noblesse harmonieuse, élégante. Et aussi,
a danbetigiya kelen de don min ye cogo ka ɲi ka fara o kan. En entendant parler vos militants, ka aw ka tɔndenw kumakan lamɛn. il y a seulement dans les idées, dans les paroles et l'action, hakilinaw dɔrɔn na kumakanw ani kɛwalew la. un peu plus d'harmattan au Mali, a bɛ ye k'a fɔ ko fonɛnɛfɛ fiɲɛ min bɛ ci o dɔɔnin bɛ Mali la. un peu plus d'alizé au Sénégal. kɔgɔjida fiɲɛ sumalen min bɛ ci o dɔɔnin bɛ Sénégal. Et ces différences qui ne sont pas dissemblantes ani o danfara minnu filɛw ye ni olu tɛ danfara gansanw ye ten. ne sont pas à déplorer qui, en définitive, olu tɛ fɛn ye fɛn minnu ni mɔgɔ ka kan ka o kɛ i nisɔngoya kun ye walima k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye. ne peuvent qu'enrichir notre commune civilisation. wa o tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ fo ka dɔ fara an bɛɛ jɛlen bɛ somɔgɔya min na ka dɔ fara o kan k'o fɛntigiya. Comme les variations d'un même et riche héritage spirituel. i n'a fɔ an bɛ fɛn minnu sɔrɔ danbekow ani hɔrɔnyaw olu siraw la ni olu fɛntigiyalenw don. Car nous sommes ka da kan an ye les uns et les autres, an bɛɛ kelen kelen ye vous Maliens, aw malidenw, nous Sénégalais, an senegalikaw, vous Union RDA, aw minnu ye Union RDA mɔgɔw ye, nous Union progressiste sénégalaise, nous sommes an minnu ye Union progressiste mɔgɔw ye. ka bɔ Sénégal jamana kan an ye les deux unions an ye fara ɲɔgɔn kan kulu fila ye. animées par le même idéal d'indépendance nationale et d'unité africaine. hakilinan kelen min bɛ an bɛɛ lajɛlen na min bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kofɔ jamana kɔnɔ ani kelenya farafina gun kan. De développement économique et de justice sociale. min bɛ yiriwali kofɔ sɔrɔ nasira fɛ ani tilennenya mɔgɔya kɔnɔ. Ce que nous appelons an bɛ fɛn min wele la voie africaine du socialisme, ko farafina min bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la. que nous avons été au demeurant parmi les premiers à définir ensemble en Afrique noire au temps de la Fédération du Mali. an minnu kɛra mɔgɔ fɔlɔfɔlɔw ye ka jɛ k'o kɔrɔfɔ ɲɔgɔn fɛ farafina tile bɛ an fan fɛ bolo fɛ o y'a sɔrɔ Fédération du Mali ko n'o ye Mali ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye o y'a sɔrɔ o ko bɛ sen na. Un autre socialisme sénégalais, pour parler de ce que je connais, sɔrɔ ni fanga forobayali min bɛ Sénégal jamana kan walasa n ka kuma fɛn kun kan n bɛ fɛn min dɔn. entend s'inspirer de l'esprit o bɛ a fɛ ka hakilinaw sɔrɔ ka bɔ tagabolo la. plus que de la lettre du socialisme scientifique. ka tɛmɛ hali sɔrɔ ni fanga forobayali dakuruɲɛ o sɛbɛncogo la ani sɔrɔ ni fanga forobayali min bɛ yen min bɛ ɲinini nin ko fɔ ani dɔnniyaw. Parce qu'à cette seule condition, kama sɔrɔ o sartu kelen pe de la. elle peut rester scientifique. a bɛ se ka to ɲinini ani lɔnni kɔnɔ. En appliquant la méthode des fondateurs de ce socialisme. maa minnu bɛ yen ni olu de kɛra sababu ye ka sɔrɔ ni fanga forobayali ka o ko ladan ka olu ka tagabolo k'o sigi sen kan. Non pas aux réalités européennes du 19e siècle. nka o tɛ kɛ ka kɛɲɛ ni tagabolo ye tagabolo minnu tun bɛ farajɛla gun kan n'o bɛ tali kɛ fagarɔkɛ 19 na. Mais aux réalités africaines de ce milieu du 20e siècle. nka a bɛ tali kɛ fɛn min na o ye ko minnu tun bɛ sen na farafina o kɔnɔna na ka bɛn ni fagarɔkɛ 20 ye. Dans une vue prospective du monde de l'an 2000. ani ka kɛ fana yelifɛn ye yelifɛn min bɛ tali kɛ san 2000 o nataw la. Car, kama sɔrɔ. si j'ai bien lu les fondateurs du socialisme scientifique. maa minnu bɛ yen ni olu de kɛra sababu ye ka sɔrɔ ni fanga forobayali k'o sigi sen kan ɲinini ani lɔnni nasira fɛ olu ye fɛn minnu sɛbɛn n'an bɛ o lajɛ. Le socialisme est moins dans l'automatisme des choses que dans la volonté consciente de l'homme. sɔrɔ ni fanga forobayali o tɛ kow kɛli u yɛrɛ ma o t'o kɔnɔ dɛ nka a bɛ fɛn min yɛrɛ de kɔnɔna na o ye adamaden bɛ ko minnu kɛ ni a bɛ bɔ o kalama. Moins dans l'athéisme, la lutte des classes et les nationalisations. nka a tɛ fɛnɛ tagabolo kɔnɔna na tagabolo min ni o bɛ batofɛnw olu ko fɔ nka a tɛ fana sigisɔn minnu yɛrɛ bɛ yen hadamadenya kɔnɔna na ani fɛnw olu bilali faso yɛrɛ ka bolo kan k'a kɛ faso ta ye. Que dans l'emploi méthodique des techniques scientifiques les plus modernes. ani ka a ɲɛsin fana fɛlɛ minnu bɛ ɲinini nasira fɛ olu bɛ labaara cogo min na ni olu ye nin wagati laban taw ye. Pour créer l'abondance et assurer la justice sociale, c'est-à-dire pour permettre à l'homme de devenir plus homme, pour lui permettre de développer son être en plus être à l'homme, je veux dire à tous les hommes. walsa wasa ye min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani fana tilennenya mɔgɔya nasira fɛ ka se ka o banban o kɔrɔ ye ko min bɛ se ka to adamaden a ka se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye min bɛ se ka a to a yɛrɛkun ka se ka yiriwa n b'a fɛ ka fɔ nin yɔrɔ in la yan ko ka a lase adamadenw bɛɛ de ma. C'est cette
totalisation qui est précisément socialisation, c'est-à-dire socialisme. Wa o bɛɛ jatew kamaroli ɲɔgɔn kan wa o bɛɛ de bɛ se ka wele k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn min bɛ don sɔrɔ ni fanga forobayali kɔnɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ hakilina minnu ni o bɛ tali ka sɔrɔ ani fanga forobayali la. Nous sommes fondés an sinsinnen don o kan. à donner cette interprétation du socialisme Ka nin kɔrɔfɔli ninnu kɛ ka ɲɛsin sɔrɔ ani fanga forobayali ko ma. à la lumière précisément de la dialectique et des réalités du XXe siècle. Ka kɛɲɛ ni kan olu kɔrɔfɔli cogo ye ani fɛn minnu bɛ senna ka bɛn ni fagarɔkɛ muganna ye ni o ye san 100 muganna ye. Que l'émergence et l'irruption des valeurs de l'africanité, voire de la négritude, dans le monde ont coloré d'une lumière nouvelle. Fɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ poyi ka bɔ farafindenya yɛrɛ danbe kɔnɔ ani fɛn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ don a kɔnɔ walima ka ɲɛsin farafinya yɛrɛ hakilinaw ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na olu kɛra sababu ye ka na ni yecogo kura ye kow la. Car ici, en Afrique, k'a ye farafina tagabolo minnu bɛ yen dɔɔni nasira fɛ. Par réaction à son tour ani a kɔmasegin bɛ kɛ fɛn min fana ye. De la superstructure sur l'infrastructure. Fɛn minnu bɛ yen ni olu ɲɔgɔn tɛ ka tila ka olu lasigi jusigilanw kan. De l'esprit sur la matière. Hakili nɔ min ni o bɛ toli kɛ fɛnw na fɛn minnu ni olu bɛ se ka ye ni maga bɛ se ka kɛ olu la. La religion est devenue. Diinɛ o nana kɛ. Dans notre lutte d'indépendance nationale, non plus un opium mais un levain. An ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ kɔnɔ o ma kɛ jama la sunɔgɔlan dɔrɔn ye nka a kɛra jama la fununan di. Par la même réaction. O kɛwale kelen fana sen fɛ. Et par la volonté consciente de coloniser que nous étions, nous savons. Ŋaniya fana fɛ ŋaniya min ni o bɔra mɔgɔw yɔrɔ mɔgɔ minnu ni jɔnya bolila olu kan an b'a dɔn ko. Depuis 20 ans. A bɛ san 20 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ. Que la lutte du socialisme. Ko kɛlɛ min bɛ kɛ sɔrɔ ani fanga forobayali ye. N'a plus pour objet essentiel la suppression des inégalités de classe à l'intérieur d'une nation. O dabɔkun ma kɛ dɔwɛrɛ ye jɔn joona fo ni a kɛra damakaɲɛbaliya minnu bɛ hadamadenya kɔnɔ jamana kelen o kɔnɔna na. Mais de ces inégalités-là. Nga o damakaɲɛbaliya olu kɔnɔna na. Qui sont nées de 4 siècles de colonisation européenne. O nana kana banke san 400 farajaw olu ka jɔnya de sababu la. Et divise présentement le monde en nations riches et en nations prolétaires. Wa an bɛ don min na i n'a fɔ bi a kɛlen don ka diɲɛ ka o tila ka diɲɛ fara ka jamana dɔw kɛ fɛntigi jamanaw ye ka dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɛ dɛsɛbagatɔ jamanaw ye. C'est pourquoi. O de sababu la. Pour prendre un exemple typique. Walasa ka misali jɔnjɔn ta. L'action du général de Gaulle en faveur du tiers-monde peut être considérée comme socialisme. Général de Gaulle ale ye kɛwale min kɛ ka ɲɛsin fantan jamanaw ma o bɛ se ka jate k'a fɔ ko o ye sɔrɔ ni fanga forobayali dɔ ye. Tandis que la propagande contre cette aide comme réactionnaire. Nga hakilina minnu bɛ yen ni o bɛ nin tagabolo in kɛlɛ o kɔni o bɛ se ka jate k'o kɛ fɛnw ye fɛn minnu b'an lasegin kɔfɛ. J'ai bien l'impression. A bɛ ne kɔnɔ k'a jɛya ko. Que l'analyse malienne de la situation mondiale. Ko Mali ye sɛnsɛnni min kɛ k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ bolo min kan. Singulièrement de la situation africaine. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na farafina bɛɛ bolo min kan. Aboutit à des conclusions voisines des nôtres. O bɛ kuncɛ kumaw la kuma minnu fana ni olu ka surun anw ta la. Que le socialisme malien est frère du socialisme sénégalais. Ko sɔrɔ ni fanga forobayali min bɛ Mali la o ye balima ye sɔrɔ ni fanga forobayali min bɛ Sénégalikaw olu fɛ o la. Tout cela. O bɛɛ la. Joint à notre voisinage. Ni o farala an ka sigiɲɔgɔnya kan. À notre parenté ethnique et culturelle. K'o fara an ka somɔgɔya kan lɔnni ani siyako nasira fɛ. J'allais oublier. N tun bɛna ɲinɛ. Notre histoire commune de coloniser au sein de l'ex-AOF. Tariku dɔ fɔ min bɛ an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ an ye jamanaw ye jɔnya bolila minnu kan. AOF kɔrɔ kɔnɔna na. Et de l'ex-fédération du Mali. Ani Mali fédération kɔrɔ ni o ye fara ɲɔgɔn kan kulu kɔrɔ ye. Dont nous ne devons pas regretter les expériences, tout au contraire, car elles furent enrichissantes. Fɛn minnu kɛra o kɔnɔna na an man kan ka nimisa o la nka o bɛɛ kɔfɛ an ka kan k'a dɔn k'a fɔ k'olu ye fɛn minnu ni o bɛ an dɛmɛ. Tout cela explique que depuis 3 ans. O bɛɛ lajɛlen bɛ a yira k'a fɔ k'a bɛ san 3 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ.
nous ayons compris la nécessité de coopérer, de nous unir pour, plus fort, ainsi unis, surmonter les obstacles du sous-développement. Quelle a été la coopération maliano-sénégalaise depuis 3 ans? Plus précisément, quelle a été sa nature? Et quels ont été ses objectifs et ses résultats? C'est ce que je voudrais dire avant de préciser comment nous, Sénégalais, souhaitons la maintenir en la renforçant. Étant de la civilisation du lion, nous ne pouvions apporter dans notre coopération reprise depuis 3 ans que franchise et loyauté, en nous efforçant d'y ajouter le sourire, c'est-à-dire la modération du sage. Quant à nos objectifs, la charte de l'Organisation de l'Unité africaine ayant été signée en 1963, à Addis Abeba, où le président Modibo Keïta joua un rôle remarqué, il s'est agi d'en tirer les conséquences. Ce que nous avons fait immédiatement, en nous réconciliant devant l'Afrique à la tribune même de la conférence. Car l'unité africaine, pour se réaliser, doit reposer sur les groupements régionaux et sous-régionaux comme je le préconisais à Addis Abeba, comme l'a confirmé la conférence des ministres des Affaires étrangères tenue à Dakar en 1963. Nous avons donc fait mieux, gouvernement malien et gouvernement sénégalais, Union soudanaise RDA et Union progressiste sénégalaise, en unissant nos politiques, nos actions respectives, par une série de conventions et d'accords bilatéraux. Nous avons encore fait mieux, en créant sur les bases solides parce qu'économiques du comité inter-État et avec nos voisins guinéens et mauritaniens, le sous-groupe des riverains du fleuve Sénégal. L'unité africaine, mais pourquoi? Pourquoi? Si ce n'est pour défendre avec nos indépendances respectives nos objectifs socialistes de développement économique et de progrès social dans la justice pour tous. Il se trouve précisément que ces objectifs ne peuvent être atteints que par l'unité d'action qui résulterait de l'unité politique. Pour 2 raisons. La première est, comme l'a démontré négativement la première conférence mondiale sur le commerce et le développement,
kono ka a ɲɛsin jago ani yiriwali ma o nana ka na a yira yecogo cɛjugu la cogo min na. Seule l'union kelenya kelen pe de toutes les nations du tiers-monde min bɛ bɔ fantan jamanaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu yɔrɔ peut obliger les nations riches à nous retourner sous forme de réparation olu bɛ se ka musakaw lasegin an ma musaka minnu bɛ lasegin i n'a fɔ ɲɛji sɔngɔ une partie importante de ce qu'elle nous enlève par la fixation unilatérale donc arbitraire des prix dits mondiaux. fan dɔ musakaw la musaka minnu ni u bɛ o sigi an kan jagokɛminɛw olu sɔngɔ fɛ diɲɛ kɔnɔ o sigin ka ni min n'o bɛ kɛ an kan n'a tɛ kɛ sariya kɔnɔ. La deuxième, filanan nos économies o ye nin ye ko an ka sɔrɔw ne peuvent se développer dans le cadre microscopique de nos frontières nationales. o tɛ se ka yiriwa abada yecogo fitininw na an ka jamanaw dancɛw olu la. Nous n'aurions encore état riverain du fleuve Sénégal qu'un marché de 12 millions et demi d'habitants. an minnu ye jamanaw ye jamana minnu n'olu sigilen don ba Senegal da la an tɛna na dɔ wɛrɛ sɔrɔ fo ni a kɛra sugubulo min bɛ tali kɛ 12 dɔrɔn na ani k'a ye fɛnɛ ko jama dun ka ca o ma kosɛbɛ. Si nous réussissions comme nous l'avons décidé à Nouakchott, nga ni an sera i n'a fɔ an y'o latigɛ cogo min na Nouakchott à faire de nos 4 territoires par intégration progressive un marché commun. ka an ka dugukolow k'olu kɛ an sɔgɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ ye ni ka tila fɛnɛ k'o kɛ bɛɛ jɛ sugubulo ye. C'est un minimum, o ye fɛn fitinin dɔrɔn de ye mais ce serait suffisant nga o n'a wasa kɛ pour que la majorité de nos usines fussent rentables. walisa an ka usiniw fanba olu ka se ka kɛ an nafafɛn ye. Ce ne serait pas encore l'idéal. nga o tɛna na kɛ kuntilenna ye o tɛna kɛ ɲinifɛn jɔnjɔn ye. L'idéal serait ɲinifɛn jɔnjɔn bɛna kɛ min ye la création d'un seul et vaste marché commun africain. o na kɛ sugubulon belebele dɔ de sigilen ye dɔrɔn farafin jamanaw dɔrɔn ye. Les résultats que voilà ne sont pas négligeables. an ye jaabi minnu sɔrɔ nin ye tan ninnu tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Si l'on songe surtout ni an bɛ miiri zanko à l'exemple de coopération constante et stable ka miiri dafa ɲɔgɔnya min bɛ to senna tuma bɛɛ n'a basigilen don. qu'ont donné nos 2 gouvernements depuis 3 ans an ka fanga fila minnu ye o yira an na san 3 in kɔnɔ. et qui répond aux volontés profondes de nos 2 peuples. n'o bɛ bɛn ka jamana filaw denw ka laɲini ma. C'est l'occasion pour moi nin kɔni ye sababuya de ye ne bolo. de redire la très haute estime ka bonya belebele min bɛ n ta fan fɛ k'o yira. et l'amitié que je porte au président Modibo Keïta. ani teriya min bɛ n bolo ka ɲɛsin jamanakuntigi Modibo Keïta ma. L'affection et la considération que le peuple sénégalais porte au peuple frère du Mali. bonya minnu bɛ yen ani jateba min bɛ yen ni Senegal jamana kɔnɔdenw bɛ o ta k'u ɲɛsin u jamanaden ɲɔgɔn ma Mali la. J'ai dit ne y'a fɔ ko à l'occasion du 50e anniversaire de Modibo Keïta Modibo Keïta bangeli o san yɛlɛmɛ 50 sen fɛ. ce que je pensais du camarade de combat. n tun bɛ miiri n taama ɲɔgɔn min na kɛlɛ kɔnɔ. Quant au chef de l'État malien, ka a ɲɛsin Mali jamanakuntigi ma. j'ai souvent admiré fɛn dɔw diyara ne ye tuma dɔw la. sous sa passion et sa fierté nord-soudanienne, nisɔndiya ni ɲɛgali min bɛ a la k'a ye k'a fɔ ko sudanka don. les vertus qui font l'homme d'État, danbe minnu bɛ jamanakuntigi la jamana ɲɛmɔgɔ la. le bon sens, miiriya ɲuman qui n'est qu'intelligence, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye fo hakilimaya la sagesse, kodɔn qui n'est qu'objectivité, ni o de ye ka fɛnw ye a ye cogo la ka kow ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔ cogo la. la passion et la fierté nord-soudanienne, certes, awɔ ɲagali ani nisɔndiya min bɛ a la n'o bɛ sudan kɔgɔduguyafan ko fɔ. mais tout aussi nord-soudanienne, n'est-ce pas, nka tiɲɛ don fɛnɛ k'a fɔ ko sudan kɔgɔduguyafan fɛnɛ don o tɛ. la franchise et la loyauté. yala tiɲɛ fɔli ani tilennenya sariya la o de fana tɛ wa. Quant au peuple malien, ka a ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw d'u ma. dans des circonstances historiques et géographiques difficiles, sartu olu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dɔfɔ la min bɛ tali kɛ tariku la min n'o ka gɛlɛn n'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ sigicogo la. il a prouvé ce dont il était capable a tun bɛ se ka min kɛ a ye o de jira. et qu'il savait être persévérant dans l'effort wa a jijalen fana tun bɛ baara la. et rigoureux dans l'austérité. En somme, wa a kɛra maa ye n'a banbali
bane refna tura gelea kona na dakurunya kelena. Un peuple de labeur et de courage car de dignité. Jamana kono den mi barakelai min jaka gelen horonya be mina. Les résultats de notre coopération étant donc tels. Ka ye ka fa ko jabi munu sorola anka dafa nyogonya la ko be ni chugola. Est tel notre partenaire malien. Ina fo an dafa nyogon Mali. Notre sentiment est qu'ensemble, Anga la yini mi oyeni an be jele nyogon fe. avec nos deux autres partenaires riverains du fleuve Sénégal, Ani an je nyogon tofla munu be ni olu fana siglendo Sénégal badala. nous pouvons, Ambisi nous devons faire encore plus en Afrique, anka kan halibi ka doke ka farani kan farafina. singulièrement en Afrique de l'Ouest. Krengreniana farafinat libyan fan fe bolo fe. Nous avons décidé à Nouakchott de faire porter notre effort commun Anye alnla tege Nouakchott ka fo ko anna je ka bara ko ken nyogon fe kan seko ken nyogon fe. non pas dans deux, mais dans une seule direction, Ama fo ka fo go abena ke ni kuntlina flay anya fo de kamena ke ni kuntlina kelempe de kononai. qui est celle de l'unité africaine. Ni ode farafina ka kelenyai. Il se trouve Abiye ko que dans cette direction, il nous faut gravir 3 étages ko o kuntlina konana ambe yele sanga so sabade kan. avant d'arriver au sommet de la montagne à l'unité africaine. Yani anga se kulu sanfela la ni ode farafina ka kelenya yoroi. La première étape est peut-être la plus décisive, Sendanya fola o koni sendanya krengarane de min krengarane do katema bekan. celle de l'intégration économique Ode kaseka do nyogona soro na srafe. au niveau du sous-groupe des riverains du fleuve Sénégal. Duguma kulu konana duguma kulu munu ni olu siglembe ba Sénégal odala. C'est bien la tâche que nous avons confiée au comité inter-État Ode koni bara de bara mi nanyo kalfa kuluma kulumi be jamana uni nyogonche nyanaboli kufo. d'analyser nos plans de développement en recensant nos potentialités. Kuka anga yiriwali felew sege ka atenten ka jatemina ufana ka nyasi na fasrasra munu be ko lu jate ufana ka bonyogona. Ce sera encore mieux On a saya fana tuguni de transformer ka yele malike par l'harmonisation concrète de ces plans nos potentialités en possibilités. fele munu be ambolo ka ulu bela jele la ke kelenye kulu berebe ka nyasi anga na fasrasrauma ka na fasrasrau kulu yelema ko ke sekowie. Dans cette tâche délicate mais exaltante, O bara jonjon kononana nga ni nisodia kodu. le Mali et le Sénégal Mali ani Sénégal ont des responsabilités majeures olu joro ka bon kosobe qui constituent l'axe du sous-groupe. o koni o ye kewale de min be duguma kulu yere kufo. Je forme les vœux que nous les assumions virilement à la nord-soudanienne. Mbe laɲini kɛ k'a fɔ ko an na se ka o baara ninnu kɛ ni cɛsiri ni jagɛlɛya ye k'o kɛ Sudan kɔgɔduguyan fanfɛ bolo mɔgɔw ka kɛcogo yɛrɛ la. Au niveau du groupe de l'Afrique de l'Ouest, Kulu min bɛ yen n'o bɛ farafina tilebiyan fanfɛ bolo ko fɔ o ta fanfɛ. le problème se pose dans les mêmes termes, O gɛlɛyaw yecogo bɛɛ ye kelen ye. avec ces difficultés supplémentaires qu'il faudra réunir Ka fara gɛlɛya wɛrɛw kan minnu bɛna fara kɔrɔlenw kan minnu bɛɛ ka kan ka fara ɲɔgɔn kan. anglophones et francophones, Faransikanfɔlaw ni anglɛkanfɔlaw ka kan ka fara ɲɔgɔn kan. nord-soudaniens et sud-soudaniens, gens des lagunes et gens des forêts. Minnu bɛ Sudan kɔgɔduguyan fanfɛ bolo fɛ mɔgɔ minnu sigilen don kɔgɔji da la ani minnu bɛ yen n'olu sigilen don tu kɔnɔnaw na. Si nous sommes au sein de l'OUA sur le chemin de surmonter Ni an bɛ OUA de kɔnɔna na n'an bɛ sira kan ka yɛlɛ tintin kan. les oppositions entre arabo-berbères et négro-africains, entre occidentaux et orientaux, Siya minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko arabo berbɛr ani fimanba minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko olu bɛ farafina. Libi fɛfɛ mɔgɔw ani kɔrɔyan fanfɛ mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ. il nous sera encore plus facile de vaincre les différences que voilà. A na nɔgɔya an ma kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya minnu filɛ nin ye ka olu ɲɛnabɔ. Surtout, Kɛrɛnkɛrɛnnenya na et si le Mali et le Sénégal assument leurs responsabilités une fois de plus ensemble, ni Mali ni Sénégal n'olu sera ka u jɔyɔrɔ fa k'o kɛ tuguni n bɛ segin a kan ɲɔgɔn fɛ. vous, Maliens, Aw Malidenw auprès des membres de l'ancien groupe de Casablanca, nous, aw minnu ni aw kun ye Casablanca kulu o mɔgɔ fɔlɔw ye ani anw auprès
de ceux de l'ancien groupe de Monrovia et de ceux de l'OCAM, tous les deux. Ni an kun bɛ mɔgɔw kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu ni olu kun ye Monrovia o kulu mɔgɔkɔrɔw ye ani minnu kun bɛ LOCAM na. Auprès de nos amis communs du Conseil de l'Entente. U fila bɛɛ lajɛlen an kun bɛ an teriw kɛrɛfɛ minnu ye an bɛɛ lajɛlen teriw ye n'olu bɛ kulu kɔnɔna kulu min bɛ bɛn ko fɔ. Alors, o de la l'unité africaine sera sur le point d'être résolue et pas seulement en parole. Farafina ka kelenya o na kɛ sira kan min ye ɲɛnabɔli sira ye a tɛna na kɛ dalakuma dɔrɔn ye. Et avec l'unité africaine, notre décollage économique, je dis. Ani farafina ka kelenya sababu la an ka se ka bɔ nɔgɔ la sɔrɔ nasira fɛ o na kɛ n b'o ko de fɔ. Notre entrée dans le monde pointe encore de l'abondance, j'en conviens. An doni diɲɛ jamanaw olu ka sɔrɔkulu kɔnɔ n b'a miiri k'a fɔ hali bi o ye fɛn ye fɛn min ni wasa b'o la n dalen d'o la. Mais dans le monde au moins de l'aisance. Nga k'o kɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ min ni makosali man ca min kɔnɔ. Et nous verrons alors poindre à l'horizon. O cogo la an na a ye an ɲɛ. Le monde socialiste de l'abondance et de l'éducation. Diɲɛ min n'o sinsinnen do sɔrɔ ni fanga forobɛyali kan ani ladamu ani wasa. De la dignité et de la sécurité pour tous qui n'est autre que le monde de l'homme. Ani lakana ni hɔrɔnya min bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma wa o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fo adamaden ka diɲɛ. Je ne veux pas terminer N t'a fɛ ka kuma in kuncɛ. sans remercier très simplement Ka taa sɔrɔ ma foli kɛ dɔrɔn. au nom de ma femme et de la délégation sénégalaise et en mon nom personnel. Ne muso tɔgɔ la ani ciden minnu bɛ ka taama kɛ ne fɛ n'o ye Sénégalikaw ka cidenw ye ani ne yɛrɛ kun tɔgɔ la. Le président Modibo Keïta et le gouvernement malien. Ka foli lase Modibo Keïta ma ani Mali fanga. L'Union soudanaise RDA et le peuple malien pour l'accueil chaleureux. Ka foli di Union soudanaise RDA ma ali Mali jamana kɔnɔdenw ka sababu kɛ u ka bisimilali ɲuman ye. Si fraternels qui nous ont réservé. Ani badenya bisimilali u ye o min kɛ an ye. Comme en 1959. I n'a fɔ san 1959 kɛra cogo min na. Tout au long de cette semaine. Nin dɔgɔkun kelen in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Nous nous sommes sentis chez nous. An y'a kɛ i n'a fɔ an bɛ an yɛrɛ ka so. Parce que. Ka d'a kan. Nous sommes chez nous. An b'an ka so. Sur cette vieille terre de gentillesse et d'honneur. Nin dugukolo kɔrɔ in kan min ni a bɛ mɔgɔsɛbɛya ani bonya ko fɔ. Mesdames, Messieurs. Balimakɛw ani balimamusow. Je vous invite à lever votre verre. N bɛ a ɲini aw fɛ aw k'aw ka jifilenw kɔrɔta. Pour boire à la santé du président Modibo Keïta. Walasa aw ka minin kɛ jamanakuntigi Modibo Keïta u ka kɛnɛyali la. De Madame Modibo Keïta. Ani Modibo Keïta muso a ka kɛnɛya kosɔn. À la générosité. Ani tɛgɛlabilali kosɔn. Souriante et intelligente de laquelle je veux rendre un déférent hommage. Min bɛ mɔgɔ bila yɛlɛmisɛnnin na ni hakilimaya yɛlɛmisɛnnin don o min kosɔn n b'a fɛ ka bonyamasegin belebele kɛ. Que donc vive la République du Mali. Ani o cogo la Mali jamana ka ɲɛnɛmaya. Que vive la fraternité maliano-sénégalaise pour l'unité africaine. Ko Mali ni Sénégal ka dafa ɲɔgɔnya ka ɲɛnɛmaya farafina ka kelenya kosɔn. Lamɛnbaaw an bɛ foli ka di aw ma dantɛ foli min na nin ye kunnafoni minnu ni an nana ka na o sɔrɔ san 1965 o kungogɛ kalo n'o ye san kalo 2nan tile 10 don ye kuluba jamanakuntigi Léopold Sédar Senghor ani a muso u nana ka na Modibo Keïta n'a muso k'o sɔrɔ kuluba ka fara fanga tigilamɔgɔw kan délégation minnu nana Senghor fɛ u ni Union soudanaise RDA fo kana a ɲɛsin maaba caman wɛrɛw ma nin don kosɔn kuma minnu fara olu danda minɛnen filɛ nin ye dɛ tiɲɛ ka fisa na ni kuma ninnu bɛ fɔ tɔsi tɛ to an na kinikini de bɛ don an dusu la makari de bɛ don an na an bɛ nimisa tiɲɛna ko Modibo Keïta n'a somɔgɔw k'u ka yafa an ma kuma foyi t'an da an ka bi taa an ka bila yan kuma buru la Boubacar Camara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi kuma ka so po a Désiré Mariko ala ka tile ɲuman ban ala ka Mali sɔn ala ka Mali sɔn ala ka Mali sɔn yarabi Modibo Keïta hakilina minnu kun b'a la ala k'o don mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ wuli n'o bɛ dɔ kɛ min na se ka tɛmɛ Modibo ta ɲɔgɔnna kan fo siɲɛ 10 ala ka o kɛ a ka alaya kosɔn ala k'o kɛ Mali ye ka jamu in lase aw ma Barabokoum ale ye jagokɛla ye a sigilen bɛ Bamako yan